Sɛginɛ, kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi t'an na. A kɛra tile 2 yɛrɛ. Ɛɛ, o kɛra. N terikɛ dun bi ka fisa kɔni. Ɛɛ, Bozo, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, wagati laban in na, anw t'a la ka foyi faamuya Zayidu ka ko la. Kunun ka fisa ni bi ye. Nka a ka ko in wulila fɛ kunun. Anw yɛrɛ kɔnɔna filila. An t'a dɔn an b'a kɛ cogo o cogo. Barisa bana in wulilen a la kunun, a ye fari kura wɛrɛ de da. Anw tɛ min kalama a la ka kɔrɔ. Ka nin miiri diɲɛ kumakan gɛlɛn foyi la. Dɔgɔyamaw, kuma kuntanw, fili yɛrɛma kumaw. Zayidu ma min fɔ kunun a ka bana in wulilen. Nka ne ma deli k'a ye tan fiyewu. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan, a kɔni dalen don. Tiɲɛ yɛrɛ la nin sen na bana in a gɛlɛyala. Nka aw ma taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la? Bana min filɛ nin ye a la, dɔgɔtɔrɔso la bana tɛ o. An ye bana in ɲɛɲini depuis bi tɛ. Nka karamɔgɔkɛ min y'a furakɛ ka tɛmɛ, ne yɛrɛ y'o wele kunun, nka n m'a sɔrɔ telefɔni na. Ɔ, i komi a ka fura dɔw tun b'an bolo, an y'olu de labɛn k'o d'a ma. A kɔni ka fisa fɔlɔ. A yɛrɛ bɛ min? A dalen don so kɔnɔ. Mais a ye continuer ka fura ninnu d'a ma. Komi i yɛrɛ ko ten, ko dɔgɔtɔrɔ la bana tɛ. A ka fura dɔw bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ. N bɛna o ta sisan. N b'o d'a ma. Sɔɔni n bɛ na. A ka kɛ ten. Awɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya di. Amina yarabi. Ka tɔgɔ dɔgɔ. Amin. Ne ba, papa bɛ sɔn k'i terikɛ to gɛlɛya in kɔnɔ. N'a fɔra ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin, ne furula ne tɛ ka se ka hali furu jago k'a sababu kɛ ne cɛ ka bana ye. N'i sera k'an dɛmɛ k'i terikɛ bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ, a bɛ diya ne ye dɛ. N den, baasi tɛ. Denmansa jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn denko la, i kama n bɛ seko kɛ. N'Ala sɔnna ma, i cɛ bɛ bɔ bana in na. A bɛ kɛnɛya ka jɔ a sen 2 kan ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan. N'o kɛra o bɛ diya n ye fo k'a fɔ. N bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'a nɔgɔya. Amina. K'a tɔgɔ dɔgɔya. Amina. K'a segin a yɛrɛ ma. Amina. Kɔri baasi tɛ yen kɔni? N bɛ Ala fo. Kana na nin bila i kunna, a bɛ nɔgɔya, y'a mɛn wa? N seko ye fɛn o fɛn ko in na, n b'a kɛ. Asi, nin ye bɔtɔla ye nin? Ne kun taara Pichu ninnu fɛ yen ci la tɔnɔ. Ne ma kangari da i ye i ka yala lankolon ninnu na. Awɔ. I dun tɛ sabali. N y'a mɛn. E yɛrɛ ɲɛ b'a la i fa bɛ état mun na. I bɛ taa yala yala fu la ten i kun fɛ. Awɔ tɔnɔ, n jo t'a la. N'i ma sabali an bɛ kɛlɛ dɛ. N y'a mɛn. Ne yɛrɛ kun taara Pichu ninnu fɛ yen. Pichu ko k'ale ka burusu la, k'ale sera ka wari dɔɔni mara mara yen nɔ. Ale y'o di ne ma k'an k'o fara an bolo da la ko ka baba furakɛ. I bɛ Pichu fo o la. K'a ni ce ani baraji. Ko Ala k'a sara. Amina. Nka ne delila k'a kuma fɔ a ye ka tɛmɛ. Bana min bɛ Zayidu la, dɔgɔtɔrɔso la bana tɛ. Nka n'a nana ni wari in ye, an b'a minɛ k'a bila. I komi karamɔgɔkɛ yɛrɛ kan ka na. Ɔ, ni o ko kɛra cogo min, a tɛ dogo i yɛrɛ la. Nka o bɛɛ n'a ta, n'i ma dɔ bɔ yala la, walahi an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na. Kana to i fa ka dimi kɔrɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ i tɛ taa kojugu la kɛnɛ ma. E yɛrɛ b'a dɔn yala yalaba a bɛ tanga min ta ka bɔ den musomannin kan. I t'i hakili to i fa la, i t'i miiri i ba la. N'aw ye danbetigiw de ye. Awɔ, n y'a mɛn tɔnɔ. N'i ka yaala cayara, sɔn bɛ da i la, sɔn mun t'i la. O ye tiɲɛ ye pewu. Kan foyi tɛ yen. E ni fama sa. Dɔɔni. Ee mun de y'i kun ɲɛsin ma yan bi? A ka di? Aa a man di kosɛbɛ dɛ. Basi de ye ci fɔ an ye kilasi kɔnɔ k'i cɛ man kɛnɛ. Baasi t'a la kɔni. A ka fisa. Ala ka lafiya di. Amina. Amina, ne ko mun de ye don nin furu in na? Han? Mɔgɔ min den fila b'i bɔ. Surtout i fa terikɛ. E nana nɔgɔya da de la wa? E nana ne ka furu ko kuma de. Ne ma n'i ka furu ko kuma de. Ni degun y'i sɔrɔ, a bɛ i n'a fɔ a ye ne sɔrɔ. Kana ɲina k'an ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ. E yɛrɛ m'a fɔ wa? Ko ne fa terikɛ. Ni ne fa ye ne di o ma, a ye ne di a dibaga ma dɛ. Ne tɛna se k'an bolo. Sɛba tɛ fɛn jugu kɛ a dɛmɛ. I bɛ sɔrɔ ne n'a tigi. Ayiwa, ne ta kun ye ladilikan ye. N'a y'i tɔɔrɔ i bɛ yafa n ma. Ne bɛ taa fɔlɔ. Ala ka lafiya di. A lajɛ, wa o bɛ nin dɔrɔn de la. Ka yala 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 duw kɔnɔ ten nanfigiya la ka mɔgɔw ka furu dabila. E nana nɔgɔya da la o. Ale ni ne dira cɛkɔrɔba ma, olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. A nin fɛnɛ ye kabako de ye. I taara i wulili wuli kuma la dɛ. Walayi wulili wuli. Awɔ. Karamɔgɔ, baasi t'i la kɔni? I ka kɛnɛ. Nba, alhamdulilayi. Baasi tɛ yen. Awa, saki don. Awɔ, yan yɛrɛ de don. Aw bɛ karamɔgɔ. Aa, a kɛra faamu. Amala, e ko koli na ye bi da in na. Karamɔgɔ, i bɔra yɔrɔ min, bɔyɔrɔ ka jan dɛ. Tiɲɛ de don. Nka an ka koliko to waati wɛrɛ la. Ayiwa, baasi tɛ. N'o de b'i lafiya. Ne ko banabaatɔ yɛrɛ don. A dalen don so kɔnɔ. A ka fisa quoi. A ma fisa dɛ. Ni ale dara, o de b'an bɛɛ lafiya. Nka n'a wulila sisan, an bɛɛ lajɛlen b'an yɛrɛ ɲini kule ni kuma caman bolo. N ye nin faamu. An ba an sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la? Hɛrɛ bɛɛ. Yen mɔgɔw bɛɛ? Nba, alihamudulila. Baasi foyi tɛ n na. Nba. Asi, i fa furakɛbaga de don. Nin de ye a den ye. Awɔ. Baasi tɛ. Maa nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ ye. I bɔra fo so ka na bana min furakɛli la, a ka kan i k'i ka baara kɛ. Karamɔgɔ, ko in bɛ ɲa cogo o cogo, an y'a ko bɛɛ lajɛlen d'i ma. Lafiya ye tan ye, kelen tɛ Zayidu kan. Wagati laban in yɛrɛ de ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. An kun tɛ fɛn min dɔn a ka banako la, o de nana fara kow kan. N'o ye kule ani kunkolo yɛlɛma ye. O de y'a to an ye wele bila i ma, i ka na dɛmɛ don an ma. O tɛ baasi ye. Sisan aw bɛ yɔrɔ di yan. N bɛ n ka baara daminɛ. Kabi mana an y'o labɛnw bɛɛ sabati. Baasi tɛ. Walasa baara bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na. O yɔrɔ de filɛ nin yen fɛ. O tɛ baasi ye. I b'a fɔ i muso ɲɛna k'a ka jikalan da sigi. Amina. Naamu. Ji dɔ sigi ta kan dɛ. Ah, n y'a mɛn, baasi t'a la. San kan fɔ ani kalo kan fɔ, yɛrɛ fagajo ani mɔnɛbɔjo. Ko n'i ye bo ye woro la, a b'a bɔ denkɛ kɛrɛfɛ. Bacɛba sunsun, o kariko man gɛlɛn f'o dalajɛ ko. Bacɛba fara, kɔnɔ de b'o ye, kɔnɔ tɛ sigi o kan. Wolomuso min bɛ kɔnɔɲɛ 99 kɛ, o den kelen ta suraka, n k'o de ye e ye. Maa tɛ malo, i lakalibaa de bɛ malo. Ko n'i ye jinɛ den kelen tɔgɔ fɔ, jinɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔra. O tuma na ne b'i wele, bɔ, i k'i bɔ kan fɔ, bɔ. N teri Bala, i ni fama. I ye n wele n nana i jaabi. Bɛnkala ɲinina sen dalen bɛnkala kan, o tɛ se ka ye. Zayidu ka bana in ju bɛ du kɔnɔ yan de. A bɛ du kɔnɔ yan de. Bana in ju bɛ du kɔnɔ yan de. Bana in ju bɛ du kɔnɔ yan de. Tare, ni nin bɛɛ faamu. Foyi tɛ ciden ma ci laseli kɔ. Ne kan ka min kɛ, n b'o dɔn. Amala, n ye n ka jateminɛw kɛ, ka n ka lajɛliw kɛ. Min fɔra n ye, i kɔrɔkɛ ka bana, n'i ye jɛn di yan, n b'a fɔ. Karamɔgɔ, ko n'i ye yɔrɔ furan ka ɲaman dogo kalaka jukɔrɔ, i ye ɲɛ tana fusa ni nun tana ye. O ye tiɲɛ ye. Ko o ko bɛ n kɔrɔkɛ ko la, n'i y'a ye anw y'i wele ka bɔ fo dugu ni dugu ka na yan nɔ, an mago bɛ kɛnɛya ani lafiya de la. A bɛ ɲa cogo min na, anw b'e de kɔ. Amala, n b'a dɔn i kɔrɔkɛ ka di i ye, awa fɛnɛ tiɲɛ ka di i ye. Nka tiɲɛ dɔw bɛ yen, a fɔli ka kunna dɛ. Ko ni wara ye kungo sogow ka jo sariya labato, kɔngɔ bɛ k'a sata ye. Karamɔgɔ, i ye dɔnniba ye. Anw de mago b'i la. Zayidu bɛ yɔrɔ min na, a t'a yɛrɛ bolo. O de kama e ka dɔnni, anw b'a fɛ i k'o de kɛ ka Zayidu kɛnɛya. Ni ko o ko bɛ o ko la, o jɛya anw ye walasa anw yɛrɛ bɛ lafiya cogo min na. Baasi tɛ. I kɔrɔkɛ ka bana ju, Amala, ne Bala de bɛ ka f'i ye. I kɔrɔkɛ ka bana ju bɛ du in kɔnɔ yan de. I ko cogo di? N'i sigar'i tɛgɛ la de, i b'a sumu. Karamɔgɔ, Nin ko in bɛ cogo min na, i ni ce i ka layɛliw ani i ka dɔnniw na. Nka ne b'a ɲini i fɛ an ka nin ko in data. Ɔ n yɛrɛ bɛ tila ka kuma dukɔnɔmɔgɔw fɛ. Sigana bɛ ko o ko la, n'o nana du kɔnɔ, o bɛ kɛ sababu ye ka balimaya tiɲɛ, ka maaw ɲugu don ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ye. An b'a la, i tɛ se ka fali di mɔgɔ ma ka tila k'a kunkolo minɛ an na dɛ. Aw ye ne wele n k'aw kɔrɔkɛ ka bana de furakɛ. O tuma na, n'i ye jɛn di yan, n b'i bolokɔni si a tigi la. E ka kɛ yafa delibaga ye, i ka yafa n ma. N ma siga i la, wa n dalen don i la. Nka n'i fana sera k'an faamuya, an ka ko in da ta, o tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ. N b'o ɲini i fɛ. Baasi tɛ, n y'a faamu. N bɛ n ka furakɛli kɛ a kɛcogo la. Nka ko in tiɲɛ ye min ye, n'a ma fɔ, ne kɔni bɛ taa ne ka furakɛli kɛlen kɔfɛ. An ka laɲini tɛ min ye, ni n taara a bɛ tila ka n wele dɛ. Ayiwa karamɔgɔ, n y'i ka kuma faamuya. An kɔni an jigi ye Ala ye, an jigi y'i ye fana. Ɔhɔn, baasi tɛ. Fatumata. Hakɛ to dɛ. Ɔ karamɔgɔ, i bɛ se ka t'i sigi. Ayiwa. Ɔ i ni ce. Fatumata. Naamu. Hakɛ to dɛ. E ko ne ya? Awɔ. Amina ni i denmuso wele ka na. N mago b'aw la. Karamɔgɔ ka filɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, a y'a yira k'a fɔ ko Zeyidu ka bana ju bɛ du in de kɔnɔ yan nɔ. Hey, ni kogo pɛrɛnna, basaw bɛ don. Jɔnni kelen de bɛ se ka jagɛlɛya sɔrɔ ka nin baara juguba in kɛ Zeyidu la? Ee ne cɛ, nin fana ye mun kuma sugu ye bi tuguni? K'i bɛna sigana ta k'i ka mɔgɔw sɛgɛn. Ne tɛ se ka kariya ka ko fosi de kɛ n cɛ la. Ne kɔni tɛ o. Ne yɛrɛ mɔgɔ mali n ka kɔɲɔmusoya jabɔ, ne bɛ se k'a fɔ ko n bɛ fɛn kɛ n cɛ la. Fa wɛrɛ tɛ ne bolo nin fa kelen ye. Tɔnɔ ne bɛ se ka kojugu k'o la. O bɛɛ n'a ta, mɔgɔ i b'i dogo i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na, nka mɔgɔ si t'i dogo Ala la. Nkalon bɛ san 100 kɛ, nka tiɲɛ b'a gɛn tile kelen ka ku a la. Ko in tɛ bila tan dɛ. Ni maa o maa nɔ yira nin ko in na, a bɛ bɔ o tigilamɔgɔ da k'a ma bɛn. Aw wele kun kun y'o ye. Ne hakili la ko nin somakɛ in nana furakɛli de kama, ja o nana du kɔnɔ ko yugubali de kama. E yɛrɛ kɔni bɛ ne dɔn sa ne bato, e tɛ sɔn nin ko sugu ma. Aa ma, nin ko in na kɔni sigana bɛ bɛɛ de kan dɛ. Ne yɛrɛ siranna sa yɛrɛ walayi. Ala k'a ko kuncɛ. Mɔgɔ mɔgɔ kɔni ye nin kɛ ba la kɔni, a tigi k'a sigi n'a yɛrɛ ko ya. Walayi. Karamɔgɔ. An sɔgɔma. Aba. Baasi tɛ yen. N bɛ se ka n sigi yan? N ye lajɛ kɛ. An faralen ɲɔgɔn kan. A kɛra i n'a fɔ n'i ye gabakuru fili toriw cɛ la. Bɛɛ lajɛlen de tora ɲɛ waga waga la. Siran ani jɔrɔ ani bisigi o de yera bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan. Ne y'o de fɔ, e de ye muru mɛn baso kan na. N'i kun ye sira di ne ma sisan b'a sɔrɔ ne ye n bolokɔniden jɔ a tigi la a mɛnna. Karamɔgɔ, kuma in bɛ ka bɔ ne yɛrɛ da wagati min na, n kun sirannen don fɛn o fɛn ɲɛ, a ma taa k'o si da, barisa bɛɛ lajɛlen bɔra ni kuma misɛnmisɛnnin dɔ ye k'a yira k'a fɔ k'olu nɔ tɛ. Baasi tɛ. I kɔrɔkɛ ka fura filɛ, i bɛ nin minɛ, i b'a don daga kɔnɔ tile o tile koko kelen, tile 3 kɔnɔ. I bɛ nin minɛ, n'i ye fura in don daga kɔnɔ, i bɛ nin ta tɔrɔmɔjɔnya 3 3 k'a kɛ fura in kan. I y'a mɛn? Ni a kɛra cogo min, an bɛ tila ka ye. Ayiwa, i ni ce karamɔgɔ. Nba. Ala k'i sara. Nka min na, nin tɛ foliko ye. I bɔra fo dugu wɛrɛ ka na min kama. Cɛkolo. A ka kɛ i ko kɛ. Ni karamɔgɔ bɛ kuma la yɔrɔ. Ne yɛrɛ mako gɛlɛnba de ye. O bɛ kɛ. N bɛ sira d'i ma. I ni ce. Nba. Ne cɛ, n'i y'a ye wele, ne bolo ni karamɔgɔkɛ in nana furakɛli de kama. Mun b'o dɛsɛ an ka du kɔnɔ kuma la? Fatumata dɛ, nin kuma in kun balannen don ne yɛrɛ ngɔnɔ kɔnɔna la. Kabi karamɔgɔkɛ nana, ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. A ka nin kuma in, nin kɔni ye du ci kuma de ye. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn san joli ne bɛ e kɔrɔkɛ kunsigi la, ne tɛna kojugu k'o la o. Ne ka fɔlɔ kunnadi, e k'i hakili latigɛ. N bɛ fɛɛrɛ tigɛ sisan sisan, karamɔgɔkɛ bɛ se ka taa cogoya min na. O bɛ diya ne yɛrɛ, n'i sera k'o kɛ, o bɛ diya ne yɛrɛ. Foyi t'an ka nin du in ci. Yɔrɔ. Foyi t'a ci. Aw k'aw hakili to ɲɔgɔn na dɔrɔn. N'i ma ko dɔ kɛ dun? Ayi, n bɛ ko dɔ kɛ. Aw kana to fɔlen de ka jɔ aw la. Ne kɔni tɛ o. E kɔni bɛ ne dɔn san joli joli, n bɛ i kunna, i kan ka n jogo dɔn sa dɛ. Ne dalen b'e la sa. Anw ka fɔlɔ kunnandi, anw kɔni b'a dɔn e tɛ kojugu foyi kɛ. I hakili latigɛ. Aw kana jɔrɔ foyi la, karamɔgɔkɛ bɛ taa sɔɔni. Nka i bɛ nin fura in minɛ, i b'a tobi. N kɔrɔ ka furaw don. Karamɔgɔ, i ni ce, i ni baraji. Maa bɛ fo yɛrɛ ci kɛko ɲuman na. Kabini i nana, Zayidu fariw fusayara. A b'a la ka k'a yɛrɛ ye. O diyara n ye. I ye fura min di yan sisan sisan, n y'a d'u ma, u b'a la ka fura labɛn. O cogo ɲana yɛrɛ. Hali bi n bɛ segin n ka kuma kelen de kan. N'i bɛ jɛn di yan, n ka n bolokɔniden kelen jɔ a tigi la. Karamɔgɔ, ko in faamuyara. Nka anw tun bɛ sira d'i ma, i ka taga. Baasi tɛ. O bɛ bɛn. Ne bɛ taa. Nka aw bɛ tila ka ne wele don na, don min na aw mako bɛ tiɲɛ la. N y'a faamuya. Ala k'i sara. Amina. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Ami ami. Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina yarabi. Ala k'a kisi a basi ma. Ami ami. Ala k'a tiɲɛ bɔ. Batɔma. Batɔma. Aa karamɔgɔ, nin diyara n ye dɛ. Nin diyara n ye yɛrɛ de. Ni ne ka dɔnni kalan kun ye nin ye, ka hadamadenw dɛmɛ k'aw bɔ u ka degun kɔnɔ. Pitu kun ye wari mun d'i ma, Ne tun b'a fɛ i ka wari in labɛn an ka karamɔgɔ labila n'a ye. Ok, problème foyi t'a la. N b'a ta ka na. Ayiwa, baasi t'a la. A ma la ni ne ka wariko de don, ne jɛna. Nin tɛ foyi ye, wari tɛ foyi ye hadamadenya la. N'i kɔrɔkɛ n'i lafiyara ka d'aw ma, o bɛ ne wasa. Nin kɛlen ka ko de kɛ, ko min n'an bɛ sa k'a to an kɔnɔ, Ala k'a to an kɔnɔ. Amina yarabi. Ko sani ɲumanya ka fa wulila, a ka to i kɔnɔ, o de ka di Ala ye. Karamɔgɔ, i mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ, Alahu taala k'a nɔgɔya i ye. Amina yarabi. E sara t'anw bolo dɛ, i sara bɛ Ala de bolo. I komi n kɔrɔ hali sisan a dalen don. Kosɛbɛ. Nka n'a wulila, ko o ko tɛmɛna du kɔnɔ i nalen ni sisan cɛ, n b'a bɛɛ lajɛlen da tulo kan. Wa n b'a dɔn maa min don, fitiriwale tɛ, a bɛ s'i ma yen nɔ. Kosɛbɛ. Ne de bɛ aw fo. Kabi ne nana, bonya ma kɔtigɛ. I bɛ taa du dɔ kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ maninfinya tɛ yen, nka i cɛsirilen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Hali bi i b'i cɛsiri, sabula n b'a dɔn i kɔrɔkɛ a jigi b'i kan kosɛbɛ. Wagati min n'a nana du kɔnɔ, o y'a sɔrɔ i fari kun man di i la. A fɔra ko k'i lawuli, ne yɛrɛ de ko n ko k'i to yen walasa i ka se ka lafiya. O kɔnɔna la, an ye yɔrɔ d'a ma, a k'a ka baaraw kɛ. Lajɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, a kumana ne ye. A ko k'i ka bana ju, ko bolonɔ de don. I ye tiɲɛ fɔ. Ne ka bɔli laban karamɔgɔ fɛ yen, a ye nin kuma kelen de fɔ n ye. A y'a yira n na k'a fɔ n ka bana ju ye bolonɔ de ye. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, a ye dantigɛli wɛrɛ kɛ. O yɛrɛ ye ne siran ka ne jɔrɔ. O dun ye jumɛn ye? A ko nka ko a tigi yɛrɛ. A tigi wa? O kɔfɛ a ye fura dɔw di, ko k'o furaw tobi, k'i y'u k'o furaw la. N y'o fura yɛrɛ di Fatumata ma. N ye nin faamu. N b'i fo kosɛbɛ i ka kɛwale in na. Yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman, maa bɛ fo ka da o kan. I ni ce i yɛrɛ, i ni ce balimaya la. A diyara n yɛrɛ ye. Ni ne tun ma nin kɛ, o de tun kan ka bali la. Nka n ye n ka kɛta de kɛ. Ala ka nɔgɔya kɛ. K'a kɛ farijagabɔ ye. K'i kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. N diyara n ye. Komi ni n teri famana, n bɛ taa bɔ a la. Ayiwa, n'i sera a ma, i ka n ka foli fɔ a yɛrɛ ye. N'Ala ni kira sɔnna ma, a b'a mɛn. I hakili to du la ye. Inshallah. Fatumata. Naam. Awɔ. Fatumata. Naam. N ka cɛ, i n'i kɔrɔ tun bɛ baro la yan dɛ. Awɔ. Ne yɛrɛ tun bɛ n'i ɲininka o. Kori, i ma ɲɛfɔli k'a ye ko tɛmɛnen in na dɛ. Ayi, ne ma ɲɛfɔli k'a ye, ne yɛrɛ fana bɛ n'e ɲininka. Kori, i fana ma fɛn f'a ɲɛna dɛ. Ayi, n'a kɔni ye baro kɛ a ka bana ko kan, nka fɛn min ye kuma sokɔnɔ a n'a kɛnɛma la, n ma don o bɛɛ kɔnɔ. I hakili latigɛ. N'i kɔni tun y'a dan ne ma, hali i kun kana fɛn f'a ɲɛna. Sabula n'i ye nin fɔ dutigi o dutigi ɲɛna, a bɛ kɛ sababu ye k'a bila kɔnɔnafili kɔnɔna na. I hakili latigɛ. Awɔ. N'Ala sɔnna, ne tɛ foyi f'a ɲɛna. Dilanni bɛ kɛ cogo o cogo, Ne b'o de kɛ yan nɔ. I y'a faamu? Awɔ, n y'a mɛn. Aba si. Nse, ne Batoma, hɛrɛ sigi la. Baasi t'i la kɔni? I ka kɛnɛya? Ala ka garijɛgɛw foni. Ala k'i mɛn a kɔrɔ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala ka limaniya d'an ma. Aba. Merci. I ni baraji. Aba. Ne bɛ fɛ ka taa Pichu fɛ yen. N'i taara Pichu fɛ yen, i b'a f'a ye kosɛbɛ. K'a ye ko min ka ɲi, k'a sara tɛ anw bolo. Ko halisa k'i cɛsiri. Nin bɛ a ka maaɲumanya de yira. Ko Ala k'a fara a si kan. Ko a ni ce a yɛrɛ ye. Ok, n y'a mɛn. Problème t'a la. Ka se ni ɲuman ye. Amina, ne bɛ na. I kana mɛn dɛ ne Batoma. I bɛ Pichu fo n ye, i y'a mɛn? Ne yɛrɛ bɛna n ka denmisɛnnin ninnu ko fɔ. Baasi t'a la. Ani tile yangaw. Zayidu. Kɔrɔ baasi t'i la? N'an bɛ Ala tanu. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ. Kɔrɔ ma tɔɔrɔ se? Nba. A kɛra tile 2 ye dɛ. Walahi. Kaja. Kaja bɔra koyi. O denkuli b'u bolo wa? N ko non, muso ninnu ka ko tɛ ban. I sigi kɛ. I yɛrɛ kun mago bɛ ci la. A bɔra ka sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ fɛrɛkɛlen don cogo min na, n sigiyɔrɔ. Walahi n'u wulila o fɛ ka ban. Han? Kɔrɔ baasi t'i la? Walahi an bɛ Ala tanu. A kɛra tile 2 ye dɛ. Effectivement. Alhamdulillah. Fari don a ka fisa kɔni. N bɛ yɔrɔ min bi, ni kɛnɛya tɛ 2 ye, kelen bɛ n kan. Kelen bɛ n kan yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. O ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de. N'a bɔra kunkolodimi misɛnnin dɔw bɛ to k'an sɔrɔ. N'a bɔra o la kɔni, alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. O tuma an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka nɔgɔya. Ami ami ami. Ka lafiya di. Ami ami ami. I segin i yɛrɛ ma. Ami ami ami. Sinon ne yɛrɛ bɔra i fɛ yen o don o. Awɔ. Aa n yɛrɛ jɔrɔ la dɛ. Wa jugu tɛ mɔgɔ la ni bana tɛ. Walahi Ala o tiɲɛ ko ye. Wari bɛ n kun, wari tɛ n kun. Ala bɛ n fɛ, Ala tɛ n fɛ, Ala ɲinɛnen don kɔ. Walahi bana de mana. Ala ka bɛɛ kisi bana jugu ma. Ami ami. Ala ka bɛɛ kisi bana jugu ma. Kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ min. Ala ni kira sɔnna a ma. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Kibaruya tɛ yen. Sisan yɛrɛ n lafiyara, n ko n bɛna n senna yala yala yan. Fɛn min ka go bana ye, o de ye tagama ni taama misɛnmisɛnnin ye. Nka hakilina dɔ de tun bɛ ne la, n'o ye n dɔgɔkɛ ka ko ye. I dɔgɔkɛ ka ko? Sabula ka d'a kan, fa tɛ yen bi, ne de bɛ yen. Ba tɛ yen bi, ne de bɛ yen. Ne bɛ k'a ka kumaw ta k'a lajɛ. Kuma kelen bɛ yen, ne t'o y'a ka kumaw la. N m'o faamuya. O tɛ dɔwɛrɛ ye, musoko. Hali ne t'a sɔmi sɔrɔ a la k'a fɔ k'a ni maa kan bɛ ɲɔgɔn bolo. Tuma dɔ la ne ko i b'a sɔrɔ kɔrɔkɛya yɔrɔ de kama a bɛ ka maloya ne ma k'a ka gundo dogo n na. Ne yɛrɛ ko baasi tɛ, ni a muso fɛrɛla don o don, n'an da suɲɛ k'o ɲininka. N'o tɛ a ko kamanagan bɛ n na bi dɛ. Cɛ ka cɛya tɛ dafa f'i ka furu kɛ. Siga t'o la. Hakili min b'a la, ani maanifinya min b'a la, ani ladamu ni kalan min b'a la, n'a ye muso furu a tɔ ba bɛ sigi ka taa a fɛ. Nka nin cogo in na tan, tɔ k'a jɛ don. A ka muso furu bɛ k'an jɔrɔ bi dɛ. I y'a fɔ cogo min na, a tɛ tɛmɛ o kan. A kɔni ka di ne ye. N'i sera so i ka ci bila n ma, ko ne ko n mago b'a la. Baasi t'a la. I y'a fɔ cogo min, an b'a kɛ ten. Sinon hali kunun seli fana la, Jalo, a y'a fɔ misiri la ko a denmuso sera furu ye. A y'a Jalo denmuso ye maa ɲɛnama ye dɛ. Dennin a ladamunen don, a maralen don. Wa a fa yɛrɛ fana, diinɛ b'a fa bolo kosɛbɛ. Sabula o dabilara. A yirala k'a fɔ n'i denmuso y'a ka laada fɔlɔ y'i fɛ yen, yan'a ka filanan ye, k'i ka taa ko fɔ misiri la. Nka maa si tɛ ka nin waleya bilen. Denmusow kɛlen don jagokun de y'an bolo. Denmusow kɛlen don manakun de y'an bolo. A tɛ di mɔgɔ ma bilen ni wari t'i kun. Yan'u k'a ɲininka cɛ ka diinɛ na, u b'a ɲininka a ka baara de la. Nin kɛlen don k'an ka sigi gɛlɛya kosɛbɛ. Jalo ye maa ye, Ala ko b'a dusukun na yɛrɛ de. N kɔni hakili la kɔni. N'a sera ne ma yan nɔ, ne ne ta fɛla fɔ a ɲɛna ka ban. Jalo denmusonin an b'o kɛ, an b'o ko kɛ sɛbɛ ye. Baasi t'a la. O ko yɛrɛ i b'o to ne ma. N tɛ baasi ye. Nin ko kɔni b'i yɛrɛ bolo. N'a bɛ bɛn cogo o cogo, an bɛ jɛ k'a kɛ ten. Ala sɔnna. Tɔnɔ de ne bila ka na ko ne ka n'i fo n ye waleya ɲuman min k'an ye. Baba ka bana nɔgɔyara k'a kɛ i n'a fɔ bana yɛrɛ ma deli k'a minɛ pewu pewu pewu. Ko k'i fo k'i ni ce ni baraji. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de k'e ye diɲɛ sosi kɔnɔna la k'i sara Pichu. Walayi i sara tɛ ne bolo. Asi, nin ko ninnu dabila sa. O tuma e fa tɛ ne fa ya? Awɔ. Nin tɛ foli kun bɔ. Wari maralen bɛ so kɔnɔ yanni ne ka da yen ne b'a d'i ma. I b'i mago ɲɛ n'a ye dɔrɔn. O tɛ foli ko ye sa. Hali bi Ala ka caman bila a nɔ la. Amina yarabi. Nse. I tɛ na ka taa an fɛ yen nɔ? O tuma i ɲɛ tɛ ne la finiko la. Sabali sa, n'a nana n bɛ n'i dɛmɛ. Ee ayi Asi. Munna? Aw ka mɔgɔ ninnu ka ko. Finiko tɛ problème ye, i bɛ k'a fɔ de k'an ka mɔgɔ ninnu ka ko. E bɛ ka siran Baba tɛ fosi den kelen de fɔ. Tɔnɔ yɛrɛ kun ko ka n'i wele ka taa. Asi ne tɛna taa aw fɛ yen dɛ. Ne ma n ta kɛ foliko kama koyi. A ka ɲi ta. E yɛrɛ b'i fa dɔn, e fa ka kuma ka farin kojugu. Ni ne fana bɛ ni ɲɔgɔn cɛ, i ka ko ka gɛlɛn kuma dɔ la trop. Ne ko de k'i ka na n ka taa so dɔrɔn. I bɛ taa dɔrɔn ni tɔnɔ bɛ kuma dɔrɔn après i bɛ segin ka na so. I bɛ n'i ka finɔgɔ ko hali a tɛ tɛmɛ 30 minutes ni ɲɔgɔnna kan. Asi i fa bɛna taa ne minɛ. Baba yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ, Baba bɔra. N kɔnɔ sa, n bɛ musɔrɔ dɔ bila n kun. Awɔ, musɔrɔ bila i kun. Salam. Pichu, o don o, i ye bonya mun di Asi ma, a sera ni bonya ye yan. A diyara n ye kojugu. I ni ce i ni baraji. Ala k'i sara. I bɛ fɛn o fɛn ɲini dugukolo sanfɛla la, Alahu taala k'a bɛɛ nɔgɔya i ye. Nin diyara n ye kojugu, wa a bɛ to an kɔnɔ fana. Ba, ne ye nin ko min kɛ nin, aw man ka fɔ k'aw bɛ ne fo nin. Asi ye ne terimuso de ye. Asi fa o ye ne fa ye. Ni wari bɛ ne bolo, a dalen bɛ ne bolo so kɔnɔ, ni ne bɛ se k'a di Asi ma, a ka mago ɲɛ n'a ye. Munna ne t'a d'a ma? Ne kɔni bolo nin ko in tɛ foli la fewu. Pichu, i ye tiɲɛ fɔ. Denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ, mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. N'i ye mɔgɔ ye degun na, k'a bɔ degun na, o baraji maa si t'o dan dɔn. Hali sisan, i cɛsiri. I bɛ se ka ɲumanya kɛ diɲɛ jɔn o jɔn ye, ɲumanya k'o ye. Kana décourager ɲumanya la dɛ. Asi, i hakili to Pichu la. A ye kɛwale min kɛ, walahi a bonyana ne ma. Walahi a sara tɛ ne bolo yɛrɛ, walahi Pichu sara tɛ ne bolo ba. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ka Pichu sara. Ala de. A b'an tile. Zayiru, anw sigilen bɛ yan o. Zayidu, Pichu mun filɛ, tiɲɛ yɛrɛ la a ye bonya belebeleba kɛ. Bonya min N'a a bonyana ne yɛrɛ ma kojugu. Ni mɔgɔ bɛ fo, Pichu kan ka fo. Ni barika bɛ da mɔgɔ ye, barika kan ka da Pichu ye. I ka banako la, ale de ye wari di Asi ma ka na. K'o ye ale ka dɛmɛ ye, ko k'ale fa furakɛ. I nana sɔrɔ kuma de la, ne yɛrɛ bɛ ka foli bila a la o la. O diyara n ye. N b'a fo o la, ka tila k'a fo o la. Batɔɔma sigilen filɛ nin ye. I bɛ walita jɛlen de ye, i t'a nɔgɔlen nɔfɛ. N'i y'a ye ne b'a fɔ den ma, dilan tan, taa tan. Bi mara tora denmansaw de bolo, o de y'a to mara tiɲɛna. O ye tiɲɛ ye. Ni den bɔra kɛnɛma ka ban, o y'a kɛlen bɛɛ de jɛ ye. An bɛɛ bɛ jɛ an bɛ den dilan de. Batɔɔma bɛ se ka bɔ ni cogo dɔ ye ne fɛ yan. Kɛnɛma, ne ɲɔgɔn fa wɛrɛ b'a ye, o b'a ladiya a la. O siratigɛ kelen de kama ne tun bɛ Pichu in ladi. Maa ɲɛnama don. Sabula ka d'a kan a ma ne ka kɔrɔfɔliw lajɛ k'a fɔ k'a bɛ ne denmuso kɛlɛ n'o ye. N b'a fo a ka kɛwale la. Hali bi n'a y'i hakili to a yɛrɛ la, a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛna don jigi caman kɔrɔ. A bɛna banabaatɔ caman dɛmɛ. Nka o tɛ kɛ hadamaden f'i k'i yɛrɛ kun bonya. Siga t'a la. Bi fini min yɛrɛ b'a la nin ye fini ɲɛnama ye kosɛbɛ. Maaninfin tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ. Denmisɛnninya bilasira kojugu, o bɛ mɔgɔw ka mɔgɔkɔrɔbaya tiɲɛ. Pichu, i yɛrɛ ye kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn. Zayidu den Asi ye cogo min, a den ye fana ye. I k'a bila i kunna, a bɛ kɔrɔfɔli minnu k'i la, a tɛ k'a kɛ ka da foyi kama i ka dilanni kɔ. E ni Asi de bɛ yaala. Ɔ n'aw bɔra kɛnɛma, a bɛ fɔ de Zayidu denmuso terimuso Asi. Ko in mana kɛ cogo o cogo, ale tɔgɔ de bɛ yaala. Ɔ ni aw fana y'an ka kumakanw lamɛn, anw tɛ foyi fɔ aw ye ni bilasirali tɛ. An ka farinya ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye, walasa aw ka sira jɛlen ta, aw kana kɛ jugu sago ye. A faamuyara Asi? Baasi t'a la. Ne b'a fɛ a k'aw ka baro kɛ. Ayiwa. Ne bɛ n kɔla sama dɔɔnin. Baasi t'a la. Kɔkɛ. Ne bɛ fɛ an ka baro de kɛ bi. O tɛ baasi ye. Ne b'a fɛ k'i ɲininka. Wagati min ne kelen tun bɛ e kun, ani sisan dɔ farala ne kan. Est-ce que olu ye kelen ye wa? N y'o faamu. Est-ce que muso bɛ ɲina wa? Fatumata. Naam. N y'i ka ɲininkali in bɛɛ lajɛlen faamu. I ka ɲininkali fɔlɔ, ko walima e kelen tun bɛ ne kun wagati min k'a ni sisan ko kelen don wa? Ayi, kelen tɛ. I bɛ bɔ muso fɔlɔ kɔ don min, a don b'a sɔrɔ hami ni jigitigɛ ani fantanya ani limaniya o de y'i teri ye. Filanan bɛ n'a sɔrɔ i ye wolo kɛ, i ye furu faamu, i ye muso minɛcogo dɔn, i y'i taafan dɔn, i kɛra dutigi ye, hakilisigi nana, ko wɛrɛ de bɛ ka ɲɛɲini, o tɛ musoko ye. Mara bɛ kɛ fila ye. Maa muso fɔlɔ de y'i ba ye. Ni min y'a dɔn, o k'a cɛ denya minɛ. Ni min m'a dɔn, o k'a cɛ denya minɛ. Maaninfin tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ. Muso fɔlɔ, ale de bɛ cɛ cɛ ka na buguri cɛ, k'a ka fantanyaw ku, dusukasi gɛlɛnw ku. O y'a sɔrɔ garisɛgɛ ma basigi, garisɛgɛ bɛ taa ni ka segin na, a bɛ tila ka na bange kɛ o cogo la. Muso fɔlɔ bɛɛ ta ye sɛgɛn ye. Filanan, n'i ye ale furu, o bɛ kɛ ni dungɔ de kama. Ale bɛ furu cɛ yɛrɛ de ni lafiyali kama. A tɛ n'a fɔ muso fɔlɔ b'a tɔɔrɔ dɛ. O tɛ kelen ye, bɛɛ n'i dakan don. I ka ɲininkali filanan, e ko est-ce que muso bɛ ɲinɛ wa? Muso tɛ ɲinɛ. Wa cɛ tɛ dɔn. Cɛ tɛ dɔn dɛ. Muso b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ k'i kun. Ka taa sɔrɔ ko ni fitinin maralen b'a sɔnni kɔrɔ, a tɛ se k'a bali. Wa a bɛ balo ni ye o kan. A b'a denw wolo ye o kan. A b'a ka ɲɛnamaya sigi o kan. Mɔgɔ si t'a dɔn ni Alahu taala tɛ. Muso bɛ kɔnɔya 9 bange cɛ dɔ fɛ yen ka taa 10nan sigi cɛ wɛrɛ fɛ yen. I ko n ma ko est ce que muso bɛ se ka tajuru sara kɛ? Fatumata, muso bɛ tajuru sara kɛ. Juru sara cogo tɛ kelen ye. Dɔ b'a ta kɛ kɛnɛ kan, dɔ b'a ta kɛ dogo la, dɔ b'a ta fɔ kuma la, dɔ b'a ta yira kɛwale la. Nin bɛɛ y'u ka tajuru sara kɛcogo dɔ ye. I bɛ taa sɔrɔ dimi kɔrɔ, dusukasi kɔrɔ, a kɛlen don k'o mara a kɔnɔ, a tɛ kuma, a b'a to a kun. K'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min y'a k'a la, o tigi yɛrɛ nimisalen don a ka kɛta yɛrɛ la. Nka muso tɛ kuma, a bɛ ko in maralen to a kɔnɔ. À chaque fois a bɛ ka juru sara cogo ɲini, a bɛ se k'a dimi bɔ cogo min. O dɔ ye jumɛn ye? Muso tɛ ɲinɛ ko minnu kɔ. I ye muso furu ka to lahala min kɔnɔna na, i ye muso ɲini k'a to cogo min na, muso furulen kɔfɛ i y'a minɛ cogo jumɛn na? Muso dɔw bɛ balo ni dusukasiw kɔnɔ, u b'a fɔ k'u b'a sara. Nka dɔw y'u ta sara bila ka Ala kɔnɔ, dɔw y'u ta sara bila ka soma baara kɔnɔ, dɔw y'u ta sara bila ka mori baara kɔnɔ. Ka d'a kan maaw dusu cogoya tɛ kelen ye. Fatumata, ɲɛnamaya kɔnɔ, ni jɔn ye fɛn o fɛn k'i la, jugement fila de bɛ yen. An ka fanga ani Alahu taala ka fanga. N'i y'i dogo maaw ka fanga la, walahi juru o juru dabama in b'a sara. O tɛmɛnen kɔfɛ, ɲininkali wɛrɛ b'i bolo? Komi i ye n ka kuma ninnu bɛɛ jaabi, a diyara n ye, a bɛnna ma. N tɛ se ka kuma foyi fɔ ka fara nin kan tuguni. Fatumata, cɛ o cɛ, a bɛɛ lajɛlen b'a muso dɔn. Furu tile kelen ko tɛ, tile fila ko tɛ, tile saba ko tɛ. Jigiya ni danaya min b'a la, ne b'e dimi kun dɔn, wa n bɛ nisɔndiya kun dɔn. E ka nin ɲininkali nin dogolen bɛ mun de kɔfɛ? A dogolen tɛ fosi kɔfɛ. A ka ɲi tan. Baasi t'a la. Don wɛrɛ an bɛ kuma in tɔ. O tɛ baasi ye. Fatumata, cɛ n'a muso, aw tɛ kɔrɔya baro ma. Sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a ka to ka baro kɛ. A bɛ hakilinaw falen wa a bɛ ɲɔgɔn ŋaniya dɔ fɛnɛ. N'o banna furu la ka ban, a tɔ bɛ kɛ bolokuru ni bɛnbaliya de ye koyi. Ne ko cɛ taara min? A bɔlen bɛ sɔn ka taa yɛlɛ, i b'a dɔn kuma dɔ la ale tɛ sigi. Ko ne ma fu tiɲɛ don dɛ, ne yɛrɛ tun bɛ na kuma f'i ɲɛna. Ne tun ka mankan k'i ɲɛna kalakala. Nka ne ɲɛ b'a la, maa min don ale bɛ ka siran muso de ɲɛ. An bɛna ko in kɛ cun ka ni bali ka wuli de koyi. Awɔ, ne yɛrɛ ye dɔ ye, o ka fisa dɛ. Baasi tɛ. E ka tila k'i da fili k'o ɲininka. N'a ni maa kan tɛ ɲɔgɔn bolo, i kana foyi f'i cɛ ye dɛ. I b'a fɔ n ɲɛna dɔrɔn, n yɛrɛ b'a dɔn kan ka min. N y'a mɛn, n b'a kɛ surprise de y'a la. Ni cɛ kɔni ko maa min don, a bi siran muso ye, n'i y'a d'a ma, a b'a fɔ k'a b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ tan. Walahi fo tuguni. Ni ma deli la ni nin bɛ changer o. E tɛna na kuma ta ne da koyi, a k'an ka baro sigi ka tila ka t'o tɔ kɛ ne kan. A to n ka dɔ f'a ma koyi. Walahi. Ma. Naamu. Kabini o don na e ni ne ma se ka fɛrɛ. Ma, ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka de. E ko ne ma ba ka bana daminɛlen, ko ba ka bana, ko kabini ne ma wolo ko bana in bɛ ba la. Ɔ karamɔgɔkɛ dun ko ko ba ka bana source bɛ du in kɔnɔ yan nɔ. Mɔgɔ min ye bana bila ba la k'o bɛ du in kɔnɔ yan nɔ. An kɔni tɛ se k'a fɔ ko bayini don parce que bayini nana kɔsa in na. Tɔnɔ kɔni kɛrɛfɛ tɛ e ni ba de tun bɛ yan nɔ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn i ka kuma fɔ ne ɲɛna bi ne bɛ mun faamu. O tuma ne Batɔɔma i bɛ fɛ k'a fɔ ko ne de don wa? Ayi ma ne y'i ɲininka de. Ayi ne kɔni ye ka siga don ne la de o. Ma e ye ne ba de ne tɛ se ka siga don e la ni ne tun bɛ ka siga don e la ne kun tɛna kuma ɲɛfɔ e ɲɛna donc ne bɛ k'i ɲininka ne bɛ fɛ i ka kuma ne fɛ de. Ne Batɔɔma ne bɛ fɛ ka fɛn kelen de f'i ɲɛna. Depuis ni e ma bange i fa fɛn kun t'a bolo a tun bɛ mɔgɔ caman jigi tugu falatɔw yatimɛw hali tɛmɛbagatɔw a tun b'olu bɛɛ jigi tugu a bɛ se ka kɛ olu dɔw de don. Ma i ka nin kuma in fɔlen a bɛna ne hakili sigi ne dɔrɔn tɛ dɛ a bɛna an bɛɛ lajɛlen hakili sigi. Ne bɛ fɛ de ka yafa deli i fɛ n'a sɔrɔ ni ne ye kuma fɔ kuma min ma t'i jimi sira fɛ i ka yafa ne ma den ni masaya la. Ne Batɔɔma ne yafar'i ma. Ne bɛ wuli ne bɛ taa so kɔnɔ. Awɔ. Bozo, n kɔrɔ bɔra k'a ɲɛfɔ n ɲɛna k'i ko ko n ka n'i sɔrɔ du kɔnɔ yan nɔ nka i bɛ yafa n ma wele fɔra n ɲɛna a mɛnna n tun bɛ ci dɔw de la o de y'a to n ma se ka na joona n bolo fila bɛ n kɔ i ye. Ayi Amala n tɛ baasi ye i kɔrɔ bɔra n fɛ yan nɔ a y'a yira n na k'i n'a ka baro la k'a tɛ ka sɔmi foyi sɔrɔ i fɛ i ka muso ko la. O ye tiɲɛ ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a tɛ ne kɔni kun na k'a fɔ ko n bɛna muso ta sisan ka sababuya kɛ ne yɛrɛ bɛ lahalaya min na cogoya foyi tɛ n bolo ni ne nana muso ta sisan a bɛna kɛ mɔgɔ dɔ donni de ne dun t'a fɛ ka muso furu ka tila k'o siri mɔgɔ wɛrɛ la o de y'a to ne tɛ ka n da maga a kuma la fɔlɔ sinon muso ta ka di ne ye. N tɛ baasi ye n y'a faamu nka f'i k'a dɔn k'a fɔ i ka cɛya tɛ dafa f'i ka muso furu. Muso furu ni fɛnko tɛ ɲɔgɔn sira la n dɔgɔ jɔnni dahirimɛ bɛ Ala de bolo nin y'aw sisan denmisɛnninw bɛɛ hakilina ye ko n tɛ baara la ko walima n tɛ fɛn na walima a donni bɛna siri dɔ kun nka n bɛ n'i ɲininka e ni dɔ kan bɛ ɲɔgɔn bolo wa? Diɲɛlatigɛ ye jateminɛ ye ani hakilisigi de ne tɛ ko dɔn ten kosɛbɛ dɛ nka n kɔrɔbayara k'an to an ka maakɔrɔ minnu bolo olu ka kumaw la u bɛ tilen k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ muso ta ten nka o bɛɛ kɔfɛ ne ma jateminɛ kɛ wa ni maa kan tɛ ɲɔgɔn bolo fɔlɔ nka n kɔni tun b'a fɛ ni n bɛna muso ta n ka jateminɛw kɛ n'o y'a sɔrɔ n'a jogo ka ɲi o de tun ye n ka laɲini ye. N dɔgɔ hakili min bɛ la nin n tɛ denmisɛnnin hakili ye nka n'Ala sɔnna a ma n'i kɔrɔ bɛna kuma. Ayiwa an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ. Amina rabi. Nin diyara n ye kojugu. N'Ala sɔnna a ma n'an ye muso ɲini ka d'i ma sisan I ka ko bɛ basigi ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. N b'i fo k'i barikada. Maa mun kɔni b'i wele k'i ka muso furuko kuma don i tulo la, o tigi y'i nin de. O b'a fɛ i ka fɛn bange dugukolo sanfɛ, fɛn min ka bon ni i yɛrɛ ye. Hali sisan ne bɛ Ala deli, teriya mun bɛ i ni ne kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ, Ala k'a sinsin, Ala k'a kɛ balimaya ye. Nin diyara n ye kosɛbɛ. N'a ma kɛ baasi ye, n bɛ sira ɲini. I sigi an ka baro. A to n ka taa sa. E yɛrɛ b'a dɔn Zayidu tɛ sigi, musow dɔrɔn de bɛ du kɔnɔ. Tɛ baasi ye. A bɛ kɛ ten. Ayiwa, k'an bɛn o la. N'Ala sɔnna ma. Tiɲɛ yɛrɛ la e tun y'an bila. Wala a tun kɛra o ye Zayidu. Kɔri baasi tɛ yen? An bɛ Ala fo k'a barikada, baasi foyi t'an na. E yɛrɛ dun? Walayi baasi foyi tɛ n na. Alhamdulilayi. Kow de kun cayara. Ee wa ɲɛnamaya bɛ ten koyi ba. O de kosɔn ne kun taara. O ye tiɲɛ. Kuma dɔw la a bɛ gɛlɛya f'a bɛ k'i kɔnɔ ko Ala ɲinɛnen don i kɔ. Walahi. Ka taa sɔrɔ o y'a kɛ ten ka bɔda de d'i ma. San caman in kɔfɛ Ala m'e faga a m'anw faga, a tilara k'a to an ye ɲɔgɔn ye. An b'a fɔ k'a barikada o la. An bɛ Ala fo k'a barikada. Aa sinon i bɛ bɔ yan donni kelen min kama, a dun kɛra makari tɔko dan ye. Nka an ka jɛ an ka kow di Ala ma. An ka di Ala ma. Ne ba dun? Sira. A bɔra k'a bɛ taa sugu la dɛ. E. An tile. An tile. Kɔri baasi la? Zayidu. Alhamdulilah. Baasi t'aw la kɔni? Baasi foyi tɛ. Aw bɛ yen? I yɛrɛ dun? Alhamdulilah. I ka ciciw a ka fisa? Awɔ. Alhamdulilah. N tun bɔra i terikɛ fɛ yen. Nin ye jɔn ye? Nin yan? Ale ye ba ye. Ba. I hakili b'a la n tun bɛ to k'a fɔ n ko n dɔgɔ kelen mun tora an fa tiɲɛ so, n'ale hakili tolen don n fa ka baganmisɛnninw n'a ka mɔgɔmisɛnninw na, ale de don. Amala. Amala. Awɔ, hakili b'a la. Kɔri baasi t'i la Amala? Alhamdulilah. Ala kana baasi k'an si la. Aba. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ n na. I ka kɛnɛ kɔni? Baasi foyi tɛ n na. Ale ye dunan ye kɛ? Aa, dunan tɛ. A mɛnna. N tun bɛ to ka dunanw lajigin. Maa minnu bɛ yen nɔ ni siyɔrɔ ko b'u kamana gan, yɔrɔ duguba so ko man nɔgɔn. A man nɔgɔn. N bɛ to k'u lajigin. A bɛ san 10 ni kɔ bɔ a bɔra yan. A y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka dɔgɔ dɔɔnin. Alhamdulilayi Ala m'an si faga fo a nana to an ye ɲɔgɔn ye. A nana o na de la. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n kɔrɔ, ni mɔgɔ bɛ fo dugukolo in sanfɛ, i fana kan ka fo. Nin ka kɛta ye koyi. Dunan lajigin ye fɛnba de ye. Kabi lawale an ka maakɔrɔw bɛ dunan lajigin. Ɔ k'a ye bi tile in na an mɔgɔ kelen kelenninw b'a la k'an hakili to ko ninnu na. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la walahi an bɛ ka nin baara min kɛ nin ye ko ɲɛnamaba ye. Walahi. Fatumata. Naam. Nin diyara ne ye kojugu. I bɔra i ka so i nana i ka so. Ala sɔnna. Awɔ. Alhamdulilah. Taa marakamuso fɛ yen dɛ. I k'a fɔ a ɲɛna ko n'a sɔrɔ an bɛ se ka su kelen siyɔrɔ sɔrɔ a bolo bi, ko dunan b'an bolo, y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. N bɛna f'a ɲɛna. Muso kolon yɛrɛ kɔni. Kɔkɛ e ko ne yan. E ni kafe ninnu a tɛ ɲɛ a la kuma si. Sinon maa sɛbɛ don. A bɛ bɔ yan dumuni kelen min na a sɔrɔ don ka kalan, don ka gɛlɛn. Nka alhamdulilah bi nɔgɔya bɛ yen. A bɛ dɔn a ɲɛkun na. Buna hadamaden i tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ. I bɛ ko o ko la n'i y'a kɛ ka ɲa, maaw b'i kanu wa a b'i jigiyɔrɔ ɲɛ. N'i y'a ye e taara ka tila ka na bi, tiɲɛ don jigiyɔrɔ tɛ yan. N kɔrɔ filɛ ka laɲini dɔ de ɲini mɔgɔ dɔ fɛ k'a lajɛ ni siso bɛ yen walasa e ka taa si yen, o ye danaya belebeleba ye. I fana k'i jija danaya min b'a kan, n'i taara yen du kɔnɔ kan'a to danaya ka bɔ i kan dɛ. Ni Ala sɔnna a ma Amala, danaya min b'a kan, ni ne taara ni fɛn ma fara o kan, foyi tɛ b'o la. Ayiwa baasi tɛ. I ni ce i ka o hakilisigi kuma la, o diyara n ye kosɛbɛ. Zayidu, ne tun mago b'i la. Zayidu, ne bɛna fɔlɔ. Baasi tɛ. E t'i ka muso kɔnɔ, mɔgɔ t'a dɔn n'a kɛra ka taa yɔrɔ yir'i la. N y'a faamu, n bɛ na. N b'a kɔnɔ kɛnɛ ma. Baasi t'a la. N bɔra Bozo fɛ yen nɔ. N'a kumana fɛn caman kan. A y'a yira n na k'a fɔ ko waati sera ko n yɛrɛ ka muso dɔ ladon. Hatɛ. K'a n'i kumana ka ban. Ne ko ne ye hakilina min yira a la. N ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ. O ye tiɲɛ. Aw de ye ne kɔrɔw ye. N'a ye aw ko ne ka muso ta. A b'a fɛ fɛn ka bɔ n na fɛn min ka bon ni n yɛrɛ ye. K'i fo ni k'i barika da. Bonya in diyara n ye kojugu. Alihamudulila i yɛrɛ de bɛ fo. A ye n dɛmɛ k'an ka wara faga. O b'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo. Siga t'a la. Maaw yo a ye na ne ka so. I ka so man di de. N'o tɛ n'i ka so ka di maaw bɛ na. Balimaya la i kɛra maa cɛsirilenba ye. Ɔ fɛn tɛ ne bolo. Nka kɔrɔkɛ jɔyɔrɔ ye min ye dɔgɔnin ka hadamadenya la, a ka kan ne k'o fa i ye. O siratigɛ de kama sa, n y'a fɔ Bozo ɲɛna. N ko ne dɔgɔ ka kuma kɔnɔna na n t'a ye n t'a sɔmi sɔrɔ k'a fɔ k'a ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ se ka kɛ i bɛ sɔn ka kariya k'i dakɔnɔ kuma fɔ ale ɲɛna. N k'a k'i wele k'i ɲininka. Ɔ n'a ma ɲɛ k'i yɛrɛ y'a faamu. I ni dɔ kan bɛ ɲɔgɔn bolo wa? A ye n ɲininka o la wa n y'a jaabi. Ni mɔgɔ si kan tɛ ɲɔgɔn bolo. Ne yɛrɛ kun hakilina la ni kun y'a dan ne ma. Ne kun t'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ n ko n bɛna sigi musoko kuma kan nin waati in na. Barisa a kun tɛ n kunkolo la. I ye tiɲɛ fɔ. Komi ne y'o f'i ɲɛna sisan, muso ye ja de ye. Musoko t'i kunkolo la wagati min o de ye furukɛ waati ye. N'a nana i kunkolo la n'i ye muso ɲini o wagati kɔnɔna na i tɛ muso sɔrɔ. I b'i ni dɔngɔ de ɲini. Fɛn fɛn mana diya hadamaden ni ye k'a dama tɛmɛ, i bɛ taa sɔrɔ hali n'o ye kojugu k'i la i t'a ka kojugu ye. O siratigɛ de kama n dɔgɔ i b'i muso furu wagati de la. Anw m'a bila da girinda la ni Bozo ye ɲɔgɔn ye an kuma na. A y'a yira an na k'a fɔ Jalo denmuso, a denmuso jɛmannin, i hakili b'a la o don k'an jɔlen to da la min tɛmɛna k'an fo. Awɔ, n hakili b'a la. Fo ne yɛrɛ k'i ma n ko nin ye maa ladamunen ye. Ne mara tɛ fila ye. Cɛkɔrɔba in ye kelen d'a denw kan. Sigida la a denw tɛ se maa si kelen ma. Hali a ka du kɔnɔ bagan, a tɛ sɔn a ka baganw bila ko sabula k'a bɛ yala ka sigi kɔn tɔɔrɔ. A hakili b'a yɛrɛ la, a hakili b'a ka diinɛ na. Ɔ an kɔni kɔrɔfɔ ɲɛfɔ Jalo ɲɛna. Jalo k'a ma ko baasi t'a la, n'an labɛnna an ka taa denmuso kɔni y'an ta ye. Ɔ n ko an kɔni tɛna taa bilen n'an an n'i ma kuma. A yɛrɛ bɛnna a sen ma. Ayiwa Zayidu. Naamu. Bolo ɲɛsira yɔrɔ min tile bɔra yen de. Baasi t'a la. I y'a fɔ cogo min fɛn caman bɛ yan maloya bɛ ne la k'a f'i ɲɛna. Nka don min denmuso in tɛmɛna n na da la, n'a ye foli kɛ, ne m'a ŋaniya ni diɲɛ jɔsi ye ni n yɛrɛ tɛ. Tuma dɔ la ni ne ni muso ye ɲɔgɔn na, ne b'i t'u bolo de parce que e n'olu de bɛ jɛ ala kuma bɛɛ. Ayiwa baasi tɛ, n y'a faamuya. A diyara n ye kojugu. Alihamudulila. Ne yɛrɛ jɛra n'a ye. Baasi tɛ. Furu ka kɛ. Ka bɔ cɛganaya la kun. N dɔgɔ, i hakilina ɲumanba de ta nin ye. Hakilinaw lasɔn hɛrɛ ma, i y'o de ta nin ye. N'Ala sɔnna a ma, n bɛ dugawu de kɛ Ala k'a k'i muso ye. Amina yarabi. A donna ka bɛn ni kelenya min to an ka du kɔnɔ yan, n'a donna a ka dɔ fara o kan, ka dɔ fara a ka cɛsiri kan. Ami ami. Ala kan'a kɛ hɛrɛ ye, k'a kɛ hɛrɛ, hɛrɛ min laban bɛ kɛ bɔnɛ ye ka ɲɛsin an ka du ma. Amina yarabi. Yarabi a ma, a donna ka sɔrɔ tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ yen, a furulen kɔfɛ Ala k'o tɔɔrɔ bɛɛ ban. Amina yarabi. Ala k'o tɔɔrɔ bɛɛ ban. Nka n jɔrɔlen don fɛn kelen de la, n y'o kelen de fɔ Bozo ye. Fɛn tɛ ne bolo. Ni ne nana muso ta sisan, a kana kɛ dɔ doni ye, walima ne kana na don a gasi la. A diyaɲɛ ko caman bɛ yen, n kana dɛsɛ k'a k'a ye. O fana jɔrɔ bɛ n na dɛ. N y'i ka kuma mɛn. I bɛ fɛ k'a fɔ ko ne de y'i dɔgɔya. Yafa ma Zayidu. A ma la. Hakɛ to ni n ka kuma donni gasi la. Ne m'a lawuli o kama. Muso dayirimɛ bɛ Ala de bolo. Se tɛ da ye ka dabalo. Ala ye ni o ni d'i ma a b'a garisɛgɛ d'i ma. Kuma dɔw la se t'an ye bi a bila i kunna k'i muso in furulen kɔfɛ Ala bɛ se ka miliyari jigin an ka du in kɔnɔ. I hakili to i ka kuma la. Nin ka k'a fɔlɔ n'a laban i k'a fɔ ne ma ko dɔ. Ni ne m'e doni ta e bɛ taa jɔn de k'e doni ta? N kɔrɔ. Naamu. N bolo fila bɛ n kɔ. Fo ka taga bɔgɔ kɛ n tulo kɔnɔ. N tɛna kuma foyi fɔ. Kuma min bɛ don i gasi la. Aa ni nin bɛ fɛ ka n ni nafi dɛ. Yafa n ma. Tɛ baasi ye. Se wɛrɛ tɛ n ye yafa kɔ. Sabula diɲɛ fɛn foyi tɛ n bolo bilen n'e tɛ. I bɛ se ka taa. Ne ko ne b'e ɲininka mun gindo de dogolen don so in kɔnɔna la yan nɔ ko ne tɛ mun kalama? Gindo yan? Jaati. O don na karamɔgɔ bɔra yan. Karamɔgɔ ko k'e ka bana ju k'a bɛ so kɔnɔ yan. Fɛn dun ma fɔ ne tɛ fɛn kalama o la dɛ. Ne ka bana ju so kɔnɔ yan? Jaati. Ee Fatumata ni dɔgɔdun da ma waga ka nin fɔ ne ye. Olu da tɛ se k'o fɔ e ɲɛna. Nka an k'o bɛɛ to yen. Ne furu kanu. Naamu. Ne yɛrɛ tɛ ka fosi de faamuya n sanama la. Ne bɛ ka sɔmi sɔrɔ k'a fɔ ko n lajɔlen don. Alhamdulilayi rabil alamin. O ye hɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye. Nin ko ɲuman ye dɛ. Nka ne tun bɛ fɛ ka taga dɔgɔtɔrɔso la ka taa kala turu a ko la. Ee n ba, ne bɛ yɔrɔ min sisan dɔrɔmɛ kelen fa n'a ba tɛ ne kun. Nin tɛ baasi ye. Ne bɛ fɛ k'a dɔn k'i kɔnɔma de don ka siga b'o la. Taa i ka ji kɛ bɛnwari kɔnɔna na i k'i sen fila don a la. Ɔ n'o kɛra dibi na fara ka bɔ i n'i ka kɔnɔmaya cɛ. O kɔni y'a mɛn, baasi foyi t'a la. N ye nin faamu. I ka baaraw la. Ne bɛna taa. E ma se k'o so fa halisa. Ma ne ko ne ma se ka fɛn dɔ faamu. Kabini ba in nana e ɲɛkɔrɔ jalen tɛ o kuma mun kɛra? I ne Batɔma kan'o bɛɛ ɲɛɲini sa. Ma ne dabali banna de o. Ee e t'a kalama. N'an ma fɛɛrɛ kɛ ka nin lataga foyi de man ɲi. E ma anw mun kora sa? Batɔma ko ɲɛɲiniba dabila an ka ji bɔ an mago de bɛ ji la an ka teliya ka bɔ yan nɔ ji kɛ n kunna. Kan'o bɛɛ ɲɛɲini ji kɛ n kunna bani. I fana bɛ ko ɲɛɲini kojugu dɛ. Ayi sa ma ne bɛ k'i ɲininka ne dabali de banna o. K'i ɲɛ kumu tantɔ ne fa ye ko dɔ de kɛ. Safe i donna i ba sɛgɛsɛgɛli de la sa yɔrɔ. Ha? Ayi a kɛ ten. E ko ko ka kɛlɛ bɛɛ kɛ ka taa o. A ka taa kun jumɛn na a ye mun kelen de kɛ? Ne ko Batɔma ne bɛ ka kuma min fɔ e tɛ k'a mɛn de wa? Han? N ka ji ta ka taa n'a ye. E b'i ba ka kow bɛɛ ɲɛɲini. T'a dɔn i bɛna kɛ den sugu min ye ne bolo.